Bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan bi ye ntɛnɛ ye juin kalo tile 16 san 2025 a don kibaru ni y'o waati selen ye bakuruba fɔla k'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo kari ATT-Bugu tabakɔrɔkaw olu bɔra ni ka caya ka yira jamana maa ɲɛmaw la k'a fɔ olu ka sigiyɔrɔ ko ka ci ka kɛ ATT-Bugu ye olu fɛla tɛ kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la san o san sankɛmɔ a baaraw bɛ kɛ sankaw olu fɛ yen ɲinan bɛna kɛ a tako 625 ye kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la an balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye. An minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta lajɛ a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma. Aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barikala. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye. A munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa adamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati. N'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdoulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye. Sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Kunnafoni daminɛna tabakɔrɔkaw tabakɔrɔ min ni a filɛ nin Yirimajɔ ATT-Bugu fɛ kɛrɛnkɛrɛnna ATT-Bugu dondaba o min ni donna k'i kunda tabakɔrɔla kan du minnu bɛ a bɛ taa duba caman na kunungo ninnu kɔni bɔra ni ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ olu ka dugukolo n'o y'u ka du minnu jɔlen don k'a fɔ ko ka ci ka bɔ yen k'a kɛ ATT-Bugu ye k'olu fɛla tɛ k'u b'a ɲini jamana maa ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ olu bɛ se ka to sigiyɔrɔw la cogo min na bɛn ani kɛlɛya kɔnɔna na. Tabakɔrɔ situation ma dogo mɔgɔ si la ni ne yɛrɛ ka kɛlɛ fanba i bɛ ka bin na 2018 ka daminɛ 2018 2019 ka se 2020 ma tabakɔrɔ ko n'i y'o sen bɔ a la a tɔ bɛ dɛn mais ne y'a ye depuis fanga fɛn fɛn nana o kɔfɛ Bube kelen de sera ka jɔ jɔyɔrɔ dɔ la Ala ka hinɛ la k'a fara Alisamɛ su kan bi ne b'o dugawu don a ye n furadama b'a fɔ wa n b'a fɔ bi Bube a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka na jɔ don min na dɔrɔn o y'a sɔrɔ yɔrɔ ɲagaminen don ka tɛmɛ nin kan a ye sira bɔ wa mɔgɔ o mɔgɔ se kɛr'i ma fo n'i m'i ka document sɔrɔ sinon bɛɛ y'a ka hakɛ sɔrɔ maintenant o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ hakili la fanga min nana bi n'o ye transition fanga ye anw bɛna se ka basigi sɔrɔ an ka yɔrɔ la anw t'a dɔn k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛna wuli tuguni mais ne bɛ mun ɲini jamana marabagaw fɛ u kana yɔrɔ lajɛ fɔlɔ o de ka ɲi u kana yɔrɔ lajɛ fɔlɔ parce que ministre i b'a dɔn Mali problème ye min ye ministre bɛ sigi a ka bureau la dɔrɔn n ye n ka attaché ci n ye n ka chargé de mission ci u tɛ déplacer bon Mali bɛɛ bɛ yɔrɔ in dɔn mais diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara yɔrɔ kan diɲɛ don o don sigibaga kuraw de bɛ ka na quoi ne bɛ fɛ o de ka ɲɛɲini ka dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ an ka premier ministre kɔrɔ n'o docteur Sogɛl Kɔrɔla Mayiga ye yan'a ka wuli dɔrɔn juste 1 mois 2 mois ɲɔgɔnna ninnu an y'a rencontré a ye kuma dɔ fɔ a kuma bɛ histoire kɔnɔ a ko comment dirais-je Sabalibugu zone aéroportuaire sira kan ko Musa Tarawele ka mɔgɔ dɔ kun wulila k'a bɛ yɔrɔ in ci ko Musa Tarawele degré bɔ k'a fɔ k'a k'a to yen n'i y'a tɔliso ninnu ye i b'a ye k'a fɔ vraiment a bɛ sira mun kan i tɛ se k'a faamu ko so nin tora ye ko jumɛn jamana marabaga dɔ ka décision de y'a kɛ so tora ye donc n'a ma ɲɛ k'o kɛra ka tila k'a fɔ ko Garantigibugu sirila sigi cogoya min na ko jamana ka dɔ ta a ka dɔ bila o ye Sogɛl ka kuma ye dɛ ko y a des dieux y a des peuples et y a la loi ko Ala bɛ yen Ala kɔfɛ jamanadenw bɛ jamanadenw kɔfɛ sariya bɛ yen mais ne ye n'an ka mɔgɔ bɛ kuma an bɛ sariya appliquer bon n'i ko k'i bɛ sariya appliquer jaabi bi a bɛ se jamana marabaga ka se fo jamanaden bɛɛ la laban ma a bɛ don bɛɛ gasi la donc sariya ko kuma ne bɛ fɛ an k'o to yen Amadi fɛn dɔ bɛ Amadi bugɔ kun bɔ a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ quoi u ka na u k'a lajɛ sira bɛ se ka bɔ yɔrɔ mun na anw jɛna ni o ye n'a sɔrɔ hakɛ dɔ de kan ka segin jamana ka kɛsu kɔnɔ anw jɛna ni o ye an ye nin bɛɛ fɔ mais a ma faamu n'u ko k'u bɛ na ni machine de ye ka na ya ci an kɔni sigilen don yan se t'an ye tagayɔrɔ t'an na dabali t'an ye an kɔni ye i bɛ ka kɛlɛ
mais an ye fanga min nati n'o ye Assimi ka fanga ye an ta kɛlɛ kɛlɛ in bɔra an ka niveau la quoi an y'an ta kɛ kɛlɛ bɛ denmisɛnninw de bolo tɛ caméra jɔ denmisɛnnin fitininw na u lajɛ u bɛɛ baw n'u faw de bɛ yan simindenw n'i nana k'i bɛ ninnu ka du ci i bɛ taa n'u ye min i bɛ taa n'u ye min cɛ diɲɛ ko foyi tɛ solution sɔrɔ min na ko foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ solution sɔrɔ min na solution bɛ sɔrɔ an ta in na an ye kuma sugu bɛɛ fɔ ka rencontre sugu bɛɛ kɛ finalement an kɔni bɛ yan an b'an ka jamana fɛ an ye maliyɛnw de an bɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ sigi k'a lajɛ dɔrɔn n'u nana don min na n'ala y'a kɛ cogoya min na o de y'a kɛcogo ɲuman ye quoi. mɔgɔ si mana yan ka n'i sigi jagɛlɛ la document bɛ bɛɛ bolo document assurance bɛ bɛɛ bolo gouvernement ka document de b'an bɛɛ bolo an mana jagɛlɛ k'an sigi a tɛ b'u ka dugukolo tɛ yan bi mɔgɔ si a sin ta a tɛ b'u ka dugukolo tɛ yan bi a tɛ yan sini n'u b'a dɔ la an ka document b'a bolo an b'a bɔ ka yir'u la fana a y'a sa jamana de ye yamara di mɔgɔ ma n'o si préfet u ka papier de b'an bolo. été victime de récemment donc dans Karikela ninnu la OMG fɛ a bɛna a ka témoignage fana k'anw ye ka ka ayiwa dantigɛli k'anw ye monsieur Isaka Baki kuma b'i bolo. Merci beaucoup. Nous travaillons. An ko ye mais na pabe da ko bla nga soji tabakoro kunga kuma do am ci de suna siniya jatamine am suna ndon de biya na franga wa yin ko la ka dima ya ka sutra an la pada ko nga duci am kami awa duci la be shera kono pape mun bambulo pape ndro bambulo ko lo juma so an na ko ande jamana don yewa lo juma so mina jogori jamana don de ma aru fana jamana don ye aya tere fira oma akwa pape jeledo ayanga sojo amusuna domba kuno awa ko amna nga duci ko ga luso so akwa jamana donya wa abia jeledo ayanga yoro saka so lusema soso tia ne ere ka yoro be sanya domina mo sitia du fla donne bia no ayanga yoro sa lusema soso ko kuma kuntala kata papier yire ko anga papier jeledo muna ubina nga yoro ci sele ko do wanga yoro ci amanda ko sabali boko yo kayira ma be faso denkele amba deli ala kama ala na kira jamana jaw ukala jaye malien da ambe fa kelen ka tam yorambul to ambulo anga sonsori ambe sonsori ala de nyini yan sa donche uka sabali amba damba ko bi amba ko sini akato ambulo anga yele ka ambolo me bora ha u fela fo kaira ka ko ate eti o de kama ayini befe benga na jamana kono si ka fo kana o de kai anga do dakele fo de kai sabla flewara be malila minte maliya wera droye jugu wera bana sango sankemo abara beke sankaw fe nyina ya tako keme woro ani muka ani duruye o min baro bela de lenkara alamsado ministre nyama Abdoulaye Mega ale tumbe akene kan sera munu sola ka bo sankamo kene kan san ambe sangamoro sankemoro ani muga ani duru bise ka mi fo ko be ba tugoya la parce que lada te fale lada oye lada de ati fale bamona ngo ko lada ngene no ka sa na tigele donc ambanga lada la ko mi la no sangamo sankemoro ani muga ani duru o femba sangaw bebe bien tuuti bebe bisimila ko dala no boray tuuti fana ko e do détail ko bi kalfa do de la ya oye lada ko donc ko be ka kotigu olu buka lada la clé nu ka lada la clé ubi soro ka koji nu e koji ya mala be di bema be ki ka na jege nyini ali buranjege obi soro sangeri parce que buranjege afana kume nyini sa abi soro sangeri fana premier ministre na femba de di sangauma o mu laidu jamana kanga laidu femenge saye donc premier ministre na ko laidu la clé sangema fana femi mba kono no laidu ko premier ministre na ko de la clé anga sangro ali karandela afana sanga ere parce que premier ministre ni a jatemina maykala tuba do bia aboro dude kono sanga de do ablaye ani l'organisation bella ambe premier ministre fo ni anga délégation di mai que pour en black na bara imbe la cloche donc vraiment ambe foli ke dans foli na parce que ni sanga mo ko bade en fait malala ni sans parce que avec Mali patrimoine mystique avec UNESCO fana patrimoine kan wa ira ka fo Mali kono bi ani frafina kono bi ani diere kono sangamo e ko baye parce que fen chama ba kono parce que sarabo ba kono dowta ba kono avec ben ko fo avec sandia ko fo avec samia nali ko fo donc avec ko chama ko fo donc vraiment
an sudalen do ɲɛnajɛ in na n'o bɔra la fana sangɛmaw n'i y'a jateminɛ sisan sanga bɛɛ bɔra diɲɛ yɔrɔ caman na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ donc ka na festivaliw ni dɔnw ni dansiw ani marionnettes donc a kɛra ɲɛnajɛba ye ka ɲɛnajɛ a bɛ kɛ sababu ye ka faamuyali ani bɛn sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ jamanakuntigi ka foli kɛ ale min ye san in ta k'a di Seko ni Dongo ma donc o kɛra sababu ye ka ɲinan sangɛmɔ in kɛ sangɛmɔ spécial ye donc hali bi an bɛ to sankaw fɛ yen ka sanga ni sankɛmɔ ye min ye san mɛri ale ye wele bila sankaw ma ka wele bila ɲɛmɔgɔw ma u taara kuma sankɛmɔ ani baara minnu labɛnnen bɛ a ko nɔ kan olu filɛ nin ni kɛnɛ in ye kɛnɛ sanuma ni anw fɛ kɛnɛ ma ka na kɛ mairie kɔnɔna na o diyara anw ye kosɛbɛ donc ni hakilina min taara ministère fɛ ani PRTD fɛ an ka foli bɛ u ye ka ni hakilina ɲuman in na kɛnɛ ma an bi année de la culture de la donc ni hakilina ɲuman min ye ka na ɲɛfɔli kɛ an ye an ka na hakili jagabɔ kɛ min ye cɛ ni muso minnu bɛ an ka seko n'an ka dɔnko Mali kɔnɔ n'u bɛ se ka dɔ fɔ a la n'u yɛrɛ ye a mɔgɔ ye donc vraiment nin ye don ye an bɛ se k'a fɔ nin donw man ca mais a ka d'an ye nin donw ka to ka caya Mali kɔnɔ kɛnɛkɛnɛma région kɔnɔna na parce que an min bɛ région kɔnɔ kunnafoni caman bɛ yen nɔ n'an fana y'a sɔrɔ ka fara an bolo kan seko ni dɔnko sira kan o fana ka ɲi kosɛbɛ a b'a to denmisɛnninlakaw ani minnu yɛrɛ ka dɔnniya i b'a fɔ seko ni dɔnko sira la pour que hali sisan an ka don sɛbɛ ma parce que fɛn bɛɛ sirilen bɛ o de la i bɔ yɔrɔ i ka siya i ka tabiyaw donc an b'a ɲini hali sisan Mali kɔnɔna na a ko bɛ se ka don baara cogo min na an mago bɛ o de la an b'a dɔn gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ kan mais ministère ni jamana yɛrɛ kɛlen bɛ ka cɛsiri min kɛ a ko la an sankaw hali sisan an ka dɔ fara o kan min y'an ka sangɛmɔ ye sangɛmɔ dɔrɔn tɛ n'i ye san région ta ladala fo fɛn caman bɛ kɛ hali sisan an ka don baara ne tun bɛna o de fɔ ka fɔ vraiment ni conférence débat ni rencontre ni d'échange diyara anw ye kosɛbɛ ne de n ka conseil donc ka gouvernement fo ka PRTD coordinateur fo ka ministère yɛrɛ fo à travers la présence du secrétaire général qui est aussi vraiment un de nôtres donc vraiment on est très ravis de cette initiative là et tous les services techniques ici présents monsieur le préfet monsieur le gouverneur o de tun bɛ fɛ ka fɔ kuma dakuru ɲɛfɔlɔ la sankaw a bɛɛ ka foli bien donc an bɛ kɛnɛ min kan gouverneur y'a ɲɛfɔ madame le maire fana da sera a ma basi wɛrɛ tɛ anw ye ministère de l'environnement ye an y'a laɲini quinzaine de l'environnement hukumu kɔnɔna na an k'an sigi an ka baro kɛ baro min ni an ka laadala ko minnu kun bɛ yan ka kɔlɔ ni u bɛ sigida lakana an bɛ se ka an da se o baro dɔw ma cogo min na walasa u bɛ se ka kɛ taabolo y'an bolo taabolo minnu b'a to an bɛ se ka halisa an ka sigida lakana cogo min na komi an yɛrɛ b'a kalama fɔlɔ ko caman kun bɛ kɛ walasa sigida bɛ se ka lakana cogo min na hakili la u b'a fɔ yɔrɔ dɔw ma ko kungo suguya dɔw bɛ n'u b'a fɔ ma ko bois sacréw ale ni hali sangɛmɔ in o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ olu bɛɛ ye taabolow ye taabolo minnu b'a to an ka laadala ko don mais u b'a to an bɛ se k'an ka sigida lakana an bɛ se ka a lataaɲɛ halisa cogo min na donc conférence in sɔgɔmada in na basi wɛrɛ tɛ a b'o hukumu kɔnɔna na an bɛna mɔgɔw b'an bolo minnu b'o laadala kow faamuya kosɛbɛ minnu b'o dɔn kosɛbɛ olu da bɛna se o laadala ko dɔw ma minnu b'a to halisa an bɛ se k'an ka sigida lakana an bɛ se k'an ka sigida minɛ an bolola cogo min na ka hakililajigi kɛ an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔw kun bɛ baara minnu lawale ɲuman minnu kɛ ka ɲɛsin an ka sigida ma n'an hakili jigir'o la a bɛ kɛ gafe ye a n'a bɛ se ka kɛ video ye a n'a bɛ se ka kɛ fɛn caman ye k'anw lakala an den minnu bɛ an mɔden minnu bɛ olu bɛ se k'a dɔn cogo min na fɔlɔfɔlɔ laadala ko kun bɛ sigida lakana cogo min na donc baro min hukumu kɔnɔ an ka projet min y'an dɛmɛ a baara la n'o yɛrɛ bɛ ministère de l'environnement na o projet tɔgɔ ye PRTD bɛ san a bɛ baara kɛ aw fɛ san yan an bɔra sange kɔnmɔ min na a kan ka o labɛn ni hakililajigila chef de village ka kuma kɔnɔna a y'a jira k'a fɔ PM ɲɛna premier ministre ɲɛna u mago bɛ sange bɛ se ka labɔ cogo min na walasa halisa sangɛmɔ min bɛ san 625 la a bɛ se ka taa halisa ɲɛfɛ cogo min na donc walasa u bɛ se ka kɛ pour que kɔ in ka se ka labɛn donc PRTD bɛ o baara kɛ sankaw ye o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ donc baro in a b'o hukumu kɔnɔna na donc
ne kɔfɛ normalement conférencier olu kan ka na a daminɛ kuma minnu b'u bolo k'o fɔ fɔlɔfɔlɔ laada kow ma minnu b'a to sigida bɛ se ka lakana cogo min na k'an hakili jigin olu dɔw la donc monsieur le gouverneur n bɛ bɔ kuma na yan ka foli se bɛɛ ma halisa merci beaucoup. an balimaw ni caga kulomajɔ la nin bɛna dansikɛ bi don kibaru la min labɛnna balimakɛ abudulayi kanta fɛ kanta media kan salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.